Bi an bɛ tɛnɛn donna Octobre kalo tile 18 an balimaw aw bisimila mala cuka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru minnu b'an bolo ka da kulo kan Parlement des enfants ni o ye denmisɛnninw olu ka kuma lase bulon ye. Olu y'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko denmusomaninw olu ka furu ka daminɛ u san 18 na ka yɛlɛ. Octobre kalo tile 11 o ye den musomaninw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye diɲɛ kɔnɔ. O hukumu kɔnɔna la denmisɛnninw olu kɔni dɛmɛtɔn bɛ yen nɔ ni o ye baɲumankɛ tɔn dɔ ye ale tɔgɔ Save the Children. Olu ni Parlement des enfants denmisɛnninw farala ɲɔgɔn kan ni ka hakilina falen dɔw kɛ. Denmisɛnninw olu ka ɲɛnɛmaya hukumu kɔnɔna la. Ni lajɛrɛ in senfɛ Parlement des enfants olu y'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko denmusomaninw olu ka furu ka daminɛ san 18 na ka yɛlɛ. Ko sabula ko ni y'a ta ka lajɛ ko Mali kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi ko musomanin caman kɔni de bɛ yen nɔ ko olu ka kalan bɛ tiɲɛ ka sababu kɛ furu joona ye. Ko ni ye den musomaninw ka olu ta kɛmɛ sarala Mali kɔnɔ ko i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 18 olu bɛ furu sɔni u san 15 cɛ. Den musomanin 53 olu bɛ furu sɔni u san 18 cɛ. Ko wa o minnu fɛnɛ filɛ nin ko ni y'a ta kɛmɛ sarala k'i bɛ taa sɔrɔ 15 jigini bana bɛ olu minɛ walima olu denw bɛ n'a ka sɔrɔ u na kuma ma se walima musokɛlɛ yɛrɛ fɛnɛ bɛ o mɔgɔw sɔrɔ. Ko hukumu kɔnɔna la ko u b'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka sariya kura ta sariya min kɔnɔna la den musomanin a tɛ yamaruya fiyewu a ka furu fo a ka san 18 sɔrɔ. Ko ni o kɛra o bɛna kɛ sababu ye den musomanin caman kɔni bɛ se ka a ka kalan kɛ fo ka taa se a san 18 ma. Ko ni o kɛra o kɔni fɛnɛ bɛ kɛ ɲɛtaga ye jamana ma. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan France ka finitigiw ko olu kɔni ye Kidali bila. Kibara mun sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ France ka finitigiw olu kɔni tagara ka bɔ Kidali. O sababuya la banbagaci kɔrɔlenw minnu sɔnna ka kɛlɛkɛminɛnw bila ni an ko olu ma ko sema mɔgɔw ko olu kɔni de bɛna ka na dugudenw kɔni la kɔlɔsi. O hukumu kɔnɔna la duguden caman olu kɔni hakilina tɛ kelen ye nin ko ninnu na. Dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu dalen don sema mɔgɔw la ko sabula ko Kidalikadenw ye u ye. Ko ni maa kofalen ninnu bɛ dugu dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan ko o kɔni kɛlen bɛ hakilisigi ye olu ma ko wa fɛnɛ u dalen don ni mɔgɔ ninnu na. Dɔw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko France ka finitigiw ko u tagali a kunnasiriba bɛ olu la ko sabula ko n'i y'a ye hali bi jatigɛwale tabaw olu kɔni ma kariya ka ko sugu dɔw kɛ dugu kɔnɔna la ko sabula ni finitigi ninnu bɛ yen nɔ ko ni finitigi ninnu kɔni taara ko olu kɔni sirannen don jatigɛwale tabaw olu kɔni ka barajuguw kana na caya tuguni olu dala kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanabaliya hukumu kɔnɔna la. Dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko hali ni Faransi tagali kɔni ma ja olu ye ko ga ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma u jɔnɔba ye Kidali kɔnɔna la ko sabula u bɛ nin bɛɛ la yen nɔ ko lakana o kɔni sabatilenba tɛ dugudenw ye. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan Gao août kalo la sapeur pompier dɔ kɔni kun minɛla yen nɔ jatigɛwale tabaw fɛ o cɛ in nabila la. Kibara mun sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ août kalo tɛmɛlen na Gosi ale ni Ombori cɛla la Gao marabolo kɔnɔna la sapeur pompier dɔ ni ale tɔgɔ ye Jakarja Suntura ye jatigɛwale tabaw olu kɔni kun ye nin cɛ in kɔni minɛ ka taga ni a ye. Nga kunnafoniw sera ma ka yira k'a fɔ ko juma tɛmɛlen ko nin cɛ in minɛbagaw ko u ye a labila. Nga an bɛ wagati min ko sisan cɛ in minɛla kun min na ale ni a labila la cogoya min na an ma kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ o kan. Nga kibara wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ an b'o da aw kulo kan. Kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye ka yira k'a fɔ ko Sikaso marabolo kɔnɔna la ko caman kɔni bɔra kaba sɔngɔ la. Kibara mun sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni samiya bantɔla in na ko kaba ale kɔni sɔngɔ jigilen don kosɛbɛ Sikaso kɔnɔna la ko sabula ko n'i y'a ta ka lajɛ kaba ale kilo 100 bɔrɔ o kun bɛ 2000 ni 400 na ko ga ni waati laban ninnu na kaba kilo 100 bɔrɔ o bɛ 2000 la. Ni kɔni kɛra nisɔndiya koba ye ka ɲɛsin dugudenw ma wa u y'a laɲini k'a fɔ ko kaba o sɔngɔ jiginna cogoya min na ko balo tɔ olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sɔngɔ ka jigin ten tɔ walasa olu kɔni bɛ se ka lafiya sɔrɔ u ka gaw kɔnɔna la. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko kaba sɔngɔ jigili nin cogoya la ko o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko sabula ko kabakuraw kɔni bɛ ka tigɛ ko o sababu la kaba bɛ ka caya sugu kɔnɔna la o de nana ni a sɔngɔ jiginni ye. An balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.